ni ma mais ça te karamogo de do ni karamogo bi ɲɔgɔn sɔrɔ ite kan dusu kasilen to ka yɛlɛ ya fama ite kan dusu kasilen bila ka yɛlɛ kɛ ya fa ne ma ne yɛrɛ tɛna to yan ne bɛ taa so ye wa dugu fana jɛra fana sunɔgɔra ko I sunɔgɔra yɛrɛ de komi yɛrɛ taara ni kumakan mɛn cogo o cogo sinon dɔw bɔra fɔtɔmuso dɔw bɔla yan san ka na diɲɛ jigin an da la m'olu ka kuma mɛn fo Zena o tɛ ne intéressé do basi tɛ I bɛ taa so wa i da bɔ n na n bɛ taa so kana n wele dɛ n ka nin wele fana bi ta in kɔni fɛn min mɔgɔ ni b'i to yen I b'i ka ko la Ala b'a ta la a ka haramu ne yɛrɛ kuma sigi ni Zena ka nalen fiyewu ne ma sigi ni nin ye sinon ne b'a fɔ a ye n ko sali bɛ yan ale fana kuma dɔ la n b'an ka kow de ka teli I bɛ to nin na sali bɛ na an ka mɔgɔya tiɲɛ sisan nka an bɛ bɛn a la walayi koyi Ala ka jisuma kɛ jamana in fura ye ne bɛna kuma jumɛn de fɔ jeli ye sisan k'a bɛna se ka ne faamuya o la ka d'a la nka en tout cas ko mana gɛlɛya cogo o cogo solution b'a la bi sorasi dala no kadi Jeneba nse sumo dili bɛ yan awa dili be a ka don a wele ma ne fam me no foyi tɛ Lamine ne bɛ sogo de la wa yɛrɛ de do dili Lamine nin ye dili han I tɛ sogo la yɛrɛ bɛ nin ne ye Lamine e ka ne fili ne kɔ fasa kan kalo joli Lamine appel tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ foyi dili n bɛ fɛ I ka fɛn dɔ de faamuya ne bɛna mun de faamuya sa Lamine o ma dili cɛ bɛ bolo yan nɔ de o fana ye mun kuma ye tuguni ɲɔgɔn ne ma f'i k'i da bɔ kuma dɔw la mais ne tɛ se ka n dabɔ kuma na mais ne bɛ k'i ɲininka komi nin jɔlen don ne t'a dɔn I ŋuinen don cɛ bɛ bolo yan ba t'o kalama ma t'o kalama dili I ɲ'i da bɔ n ka kumaw la I nana I ka congé la I ka congé kɛ taga hɛrɛ la I k'i da bɔ n ka kuma la don so kɔnɔ n bɛna n ka kuma la sigi da don kumaw bɛɛ la tan cogo di tan tɔ e nabali Lamine a tɛgɛ taa ne Lamine dili je suis désolé Lamine e ye ne lamaloya n muso ɲɔgɔn cɛla Lamine Lamine e ni ne kun bɛnna mun ka taara cɛla Lamine Lamine ne k'e wele ka dɛsɛ téléphone tɛ ka taa a tɔ la f'i bɛ n bila répondeur kan Lamine fɛn min ne bɛ e fɛ o de kan e bila nin na walahi u bɛ kuma dɔ fɔ tiɲɛ don ko mɔgɔ nikanko dɛ o de b'i sɛgɛn wa o kɛra ne dili ta in ye mais Lamine a bila I kunna ale bɛ fɛn fila retour b'o la dɛ ne kɔni b'i fɛ bi mais sini tɛ sini dɔn dɛ n b'o f'i ɲɛna dili e bɛna mun de fɔ ne Lamine I ye sisan kuma fɛn fɛn fɔ a bɛɛ tiɲɛ mais n'i ye n lamɛn an bɛ ɲɔgɔn faamuya n tulo b'i la kumaba in parce que ne tɛ k'a faamuya quoi mun de la e ye ne ka téléphone bila répondeur kan c'est vrai an bɛ don min na bi a ka ca 4 mois ye I ni ne tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ appel la an tɛ ka ɲɔgɔn ye mission dɔ de tun sunna ne kan ne tun tɛ hali Bamakɔ ne tun bɛ fo Kidal dili I ɲɛ bɛ na ten na n nana n tura Bamakɔ sisan n ko fo n ka na ɲɛ da e ka dili sinon ne man ka ye hali ni fini ka sɔrɔ n tɛ service quoi mais n bɛ fɛ I k'a faamu tiɲɛ don a ma nɔgɔ mais dili n b'i deli ka sabali e de bɛ kɛ sabalibaga ye a ye kɔni yegota kuma dɔ bɛ da k'a fɔ dili I bɛ taa I bɛ kalo 5 ni kalo 6 ninnu kɛ I bɛ na ne foyi tɛ bɔ a la o de kama I bɛ ka ne utiliser ta o tɛ yan parce que n'i nana I bɛ tila k'a fɔ k'an bɛ segin tun parce que ne b'i fɛ de dili mais Lamine sabali koyi mɔgɔ min kɛra I fɛ k'o tigi fɛ dɛ dili a ka di ne hali bi I ka n lamɛn an ka ɲɔgɔn faamuya dili kuma na ne bɛ ka kuma minnu fɛ e tɛ ka da la dili sisan de ne y'a dɔn ne kan ka muso min furu ani ne man ka muso min furu dili e ye sɛgɛn min kɛ ka ne kɔnɔ ne de b'a dɔn c'est pour ça I ma n nana hali ma se so fɔlɔ n ko fo n ka na ka na ɲɛ da e kan sinon ne man ka ye ne ni fini ye ka sɔrɔ n tɛ service la e m'a mɛn ko jamana lakanabagaw an y'olu dɔw de kɔsani na an bɔra ka Kidal libéré o kɛra ne tun bɛ yen c'est pour ça n famana ka na I k'a dɔn k'a fɔ ko an sɔrɔsiw ka furu ma nɔgɔ dili nin bɛɛ b'anw ka kanu kɔnɔna la mais an ka priorité fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye
faso ka baara o mana boy an yɛrɛ ni ka ko an t'an yɛrɛ bolo di ne bɛ fɛ k'o yɔrɔnin de faamu o yɔrɔ in de fɛnɛ kama kɛ ne bɛ ka n patienter k'e kɔnɔ parce que ne yɛrɛ b'a dɔn i bɛ min na a ma nɔgɔn o de kama ne bɛ ka n patienter k'e kɔnɔ sinon ne ɲɔgɔn muso ɲuman ne tɛ dɛsɛ cɛ la Bamakɔ yan san b'a sɔrɔ ne ye mɔgɔ wɛrɛ kanu min ka ɲi e mais ne ko ne bɛ e de fɛ walima de o ye tiɲɛ ne y'i ka kuma bɛɛ faamu mais nin bɛɛ kɔfɛ ne b'a fɛ i ka min faamu dɔrɔn an t'an yɛrɛ bolo an bɛ faso de bolo an bɛ jamana in de ka baara la e yɛrɛ m'a mɛn ko Kidali libéré la o bɛ kɛ ni jɔn ka cɛsiri anw tɛ wa mais n'an y'an ban k'an cɛsiri ko an m'an yɛrɛ ni ka ko kɛ a bɛ libéré a tɛ libéré ne bɛ fɛ ka ko in bɛɛ faamu bi an ka nin ko in kɛ ji bɔnni n y'a faamu bon komi a ko bɛ taa di nin ye n yɛrɛ natɔla ye n bɛ taa so n bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa n ko ka tini bɔ n bɛ tila k'i wele n y'a mɛn d'accord i ka n wele dɛ n y'a faamuya ne fo Lamini kelen de ye cɛ ye ne de tɛ ka se ka cɛ kanu ka jɛ cɛ in kɔ yɛrɛ n t'a dɔn fɛn fɛn de don e ka ni mina nɔgɔ ninnu dɛ o tuma ne kuma na ni mina nɔgɔ ninnu tɛ ko wa mina nɔgɔ lajɛ fo ka n goro da u la ne ma dɔ la n deli ye muso jɛlen so kɔnɔna fana tɛ se k'a lajɛ Bamananya ke bamananya oh wow bamananya ke karamogo bamananya ke bamananya karamogo bamananya ke wah para pessoa kan tidak agak haram Hagetu, seji semai. Ni jonga barai tanto. Seji semai ni, seji semai. Ese karamogo ka kene. Ya fa, seji semai. Ite mina na wakola wa. Mina na wako. Nyakora ema fe to ga nyakora ne wa. Awa ne to ga nyakora. Ha, mina na wako. Kana ninta wewa. Kana nita we karamogo ma musote bula. Ya kaya aku itaku. Ikan mina na wako. Wow. Bamananya ke. Karamogo ibo mo dala sa dugu ma je. Nyakoro. Mungera tani biga kuleni ntoko ye. Ai itoko ye dekadinyi. Ai kana na kuleni ntoko ye. Ne ebe mina na ko feki jote wa. Karamogo. Karamogo ani ka tega bone ko feka. Ai dili baro yan so pena danchadu. Ibaro ne adon video ngo bora burisukona parce que burisukona mo fle sala tulula mo muso fle new blame na ko la dro we kuru type wisigidi bo fle alni baro ki la dam no ina na dro I biridi kam no ko c'est bien ba mananya ngi bwandala duguma jeri biga dala ne binga dala ben toro munila mungeradi karamogo ala kama seyera do okay karamogo bena mo toro duguma ji ha Yafa. Jika barake. Here karamogo tore binyi siga Walai njotala. Njofo itala yafa nyini anga yafa nyini.
kele kenyo mfe na fatike karamogo ngigi ibwana la samogo magu nyafa ika barake mungera di foi ika barake ali ngadu kono konga na kuma komu ai nenete Ira ka ko mina fe san ana ke fnya jugule toro nega sokono de ni physique ga telo ko na ci ni gari ka boye jala ti ga jati me yela abla fo ya kro so la ise ga jinna ite ta sa su la jida tembe baro dini nga fa do dini nga ti manu ko ga ko fa ne no fa ga panu ibaro plan no bele dula naka Wala mi fe fry. Ni aya wila na ni pa fule ka wila la. Aya ta dodo de. Kila ji eje musoka ni karamo. Ni dui. Debile dini. Deba. Kika. Na bulu wa. Sisa. Ji karamo le di tama musola ngata. Assalamu alaikum. Karamo. Karamo wese. Assalamu alaikum. Bara. Agak Ça va? Alhamdulillah. Beli dewa. Ai. Aku masuk mak. Ando ikan asira. Ang be komu ang willa. Ai barang fla. Aga video ko infana. Nama ko ke mo kala sa. Ai. Mai madu. Ya sipilo. Siprimera. Tabarikala. Video siprimera. Voilà kuma do vara bolo ka. Mo do ba mbula me fe go fie. Lewa. Voilà parce que un jatemino do sinzi, a jatemino do fara. Abo ma be. Ninga ko be. Ante no amno no Ulun bara. Fara la be. Ai za kana na ise gibi do kana sambe chere ka. Kalau kun kande tu. Iga sansu kande tu. Sutra de karaya ko la. Ko ta ye che an fine che kana sa sa. Isra mu kadi na mi si de na bi de. Ere mu ba ko gele. Ma ti ko gele. Ni de me. Wallahi galon kuma te ni ga kuma bo ma. Ni mo du ko che. Ni fa ya ta sa. Ni ma che fa be na che an ta. Apodu. Ai aga de me dura fai. Sisa fuga ne de me ne. Na sansu. Ibe fe ka so tele ala. Afodro less. Less wa. Ni ye kuma boru dundu afa sisa. Ika kuma lama no bisa ka for less ndi fefe. Iba frige do. Ni ma se ka for less. Iba for less. Wala. Iba ro ha. Ai bon, akoni aka kuma jara ni suno ne te fuga na. Ali ni fle ne ngom so re ndine ma. Ai amodo. Fara mu fle ni. Ali ma kelenga na. Inflation skuntia. To le asoro bomoga. Na le asoro. Eba ka mu fire. Ai for less. Fara le afal ma less. Ni bi kuma ifo bi sentiment ne kala. Bi sentiment ne place. Ko bi re. Ai bon. Yo fire. Bara foni yo ke ma wara la suno ni ma. Bara awon anta ideme to. Ani chaka mugala. Suno ne ko ni ne kai. Okay. Mkai. Nyakora. Imena naga kuna da. karamogo e be ne togo wule nyogoro mune kera de karamogo Ai fui ito ko injira di ala di to ko injani. Suno fui. nin togo jari te musora furigi den togo da ko nyogoro Ai ni ala sona ai no kadi misigan dimsu foro to ko daila. togo da ne gan toy no Awo kana dimisa ko bete dimisa yela doni sa. Yela nyagara c'est-à-dire muso dimi ba may musola aka haram inya bene ne tene don karamogo ne fle dimman ne me karamogo fle e yere di ko depuis ne nana de karamogo karamogo me te karamogo karamogo jugu de o de kele no ga sigi mo dala jugo ne I bwanda la sakara e baro sigila naw manji foi bembo bebaro ne ga dugo ne kulenga madi aka haram ne be kulenge ke befe dugo na boninye be ela tukam na ne be ga kulenge de kefe suno foi ali I fama don koy
I koramso dili ba do ni kulenga maya ka haram oh manifim benene kadni ne I jolemia ibe mine no kola ne buka kulenga ki fe pasi ankele la kunu ni te fanga kelebi ya yewa oh wala ne buka I ne ne kulenga nu ki fe ah I laisse karamogo joye ka laisse hey joye ka laisse karamogo est-ce que ebe laisse koroda ebe laisse koroda ne minga chamani fly na kunu ibo do umanya keya ebe laisse koroda ni biga kula ni mapu taka bani ngolo shumya shuba taka bwa higata karamogo langu sene I jole na iga dala sa intukunda ite do ngabwa ni kenene la karamogo yere kelo nuga mugo toro chigam na ala doro ni bado ani flo ni vala an kelo nuga ne toro bi ne ina fogo ne tade la ga suma de wanta do mi a nyogoro I final sega ko bilasa nuga ibolo kanga village ni ya keleni ya kabi nena manga duguna ya chite ga lafia nena doji e baro mindwa muna kera dongo nune kuma mfone makaramogo de flegi I kantone mane ko les e majme ko lese wa awo ay karamogo se afima to di lesi karamogo te ya ke ko nyogoro ba ko lese e lese nyogone do wa ha ay dili sila amanya ay iba nini muna atasiri ma iba nini muna karamogo sabali sa wa dili inyebere ne kuma nyogoran famudi komi ni mana na sila nyona ka nyon famu abudu nyon gasila nga foka ta ale tesa ale neti nyon ebe lese korodwa wa ka yafa ha aka yafa du ebe lese korodwa awo abaka minengo la tasiri ma oh yafa est-ce que abaka minengo iga dala ega era jotugo ya lava kibaru dile ne shi ay ni beto biya ko ne be mu fiye ko ni ta shomo ma kuma nyeba law wallahi nyeba la ka bonne aga janne karamogo ngon me mu fiye be mun kenna kana ko kan nare adale ban mungulan kulu John ayra fa ay iga mo ay nya akamu ko dugo tatene de billahi ay kona skoda bu tanchere billahi na kona skoda be na fo ma bille me afa dugo akamu ko dugo tatene aha akamu ko dugo tatene al ni ni fakanta te bala ko karamogo kele no kam go toro e gam ne tanga do na ku ne ku barada kan dige amasigi ni goro bala ute su ni ko la abina ni bela se nyogo ma ata ne ko yere fa intisa che e nene shie jule kila jule me kana chemo no fe chemo ko tiga ye ana soro chemo ko ra chaga suku ka di sande debe ni chemo ko couvrir le kelen woni vire ne mo wa ka to dolo fo bi chemo ko ra sema se ya orna bli amana ga chogo chogo la ga suku ja wada amana ga chogo chogo no ko mi don zoro bar nene ra ga suku ko ni jara doro ne bi chemo ko wuli doro ma war duche amana ga chogo chogo ne bi don zoro ka ala ka sugu ja nene projet a nafa kadi wa nene re kan daga damne ko daga no na dangando benna ke ko ba ke yo ibi daga na telimani bolila auntie Cristina, c'è Foltebi? Ora man gadi Sabak. Auntie. Kuma ke? Ko kai. Kai yo mi. Kamsa. Rafashitira. Alhamdulillah. Ba. Kele bana sa. Ne be fo di tugi ni so janu ko kele bana. Oh, badra. Wallahi kele bana. Karfasila. Alhamdulillah. Ba. Ay kele ko te ko. Sari ne rabi yoram na sisa. Ko sugu de maja. Mbar fa ko suno kele ko te. Oh, sugu maja. Sugu maja. Ni wori chamam bade surabi. Dosora. Ni wori badi. Jure surabi. Afla. Afla ti wa kelenda. Vadra. Sajaja. Mune do fo wallahi bileche horo yi kwa a ben femje. Mayini ma pade badra no mai no mado sa. Wallahi chebe a ben ala chedi. Wallahi chebe jegabi. Kana so ga jega de badra chedi sa. Warbo. Wa kele bi jalo. Bara ga tori. Tamo, ngapa? Kuma ke? Do fa mun fo. Esu ma ne ka wari bɔ ŋuna ngora na ne tun bɛ sunɔgɔ la esu ma ne ka wari bɔ ŋuna mun ye ne ka wari bɔ ŋuna fiyewu ne ko an k'o bɛɛ to yen cɛmɔgɔ yɛrɛ taara min dɛ
cɛmɔgɔ a taara feere la a taara feere la parce que nɛnɛ na couvrir marché bɛ kɛ quoi ale taara feere la jugu feere la ale bɛ ka couvrir feere nɛnɛ fanga ka bon i n'a fɔ e ni ɲɔgɔnnaw quoi fo ne nana a bɛ to ka yugu caman san fuburini caman a b'a la k'o de feere sa birifini birifini ba in han a b'a la k'o de feere sa cɛ batara birifini n y'a faamu komi ne kun natɔ kun don an bɛna gɛrɛ don yan bi n'an kun sera yan dɔrɔn an bɛ gɛrɛ don donc an bɛ bi bɛɛ kɛ gɛrɛ yɛrɛ la nka n'an nana don yɛrɛ k'a ka couvrir-ni dɔ yɛrɛ a ka couvrir-ni bila n ye quoi i y'a faamu. a ka numéro t'i bolo wa. a ka numéro tɛ ne bolo. n'a nana i b'a ka numéro ta i b'a wele i b'a fɔ a ye. o cɛ ka maaya de bɛ ni mɔgɔw nisɔndiyara e kɔrɔ dɔrɔn e bɛ se k'a kɛ ni kɛlɛ bon ni ne ye miiri sisan dɔrɔn an bɛ kɛlɛ quoi. ayi i y'a faamu wa. e m'a faamu komi wariko in de ne yɛrɛ de ka wari u y'a bɔ n kunna walayi u ye n ka wari in bɔ n kunna. awɔ ni wari sɔrɔla waati min an bɛ diya o. ni wari sɔrɔla. sarida ne ye miiri e bɛ se ka ne cɛkɔrɔbatɔ bila cogo di ne bɛ wuli k'e tanu ta k'a ka a ka ɲi sa a faamuna taa awɔ e ka taa ne y'a faamu. ala ka waati yɛrɛ jira ala ka sugu ja ala ka laɲiniw sabati ala k'a sɔn k'a tɔmɔ sɔn o tɛ ka kuma dɔn ye i k'o tɛ ka kuma dɔn ye. hamina ko bɛɛ lajɛlen don ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ala k'a kisi tɛlɛmani kɛrɛ kɛrɛ ma. awɔ. pro walayi kabini n digira datu la n m'a kɛ n buranakaw ka na la a ka haramu. wallahi sugu jara e ye 2000 sɔrɔ k'e ka 1000 di ne ma n'a tɛna ɲini k'a ka kurusi n'a ka guloki bɔ ka bila wari ɲini kama ko ye n ka wari bɔ kura tɛ nin kɔnɔ ko ne wolola bi de a ka haramu ne tɛ den ko kɛlɛ banna kɛlɛ na ban sa kɛ ne bɛ fɛ k'i kolokolo an ka barokɛyɔrɔ la k'o k'i ka gɛrɛ e tɛna fɔ ne ko kɛlɛ banna wallahi Badara e ka taa mais cɛmɔgɔ bɛ na ne kan ka mun fɔ a ye ne yɛrɛ b'a dɔn quoi cɛmɔgɔ yɛrɛ nin bɛɛ ye cɛmɔgɔ de nɔ ye quoi non. Deliga? Goromne. Ko kɛ? Ça va? Cɛ yɛrɛ i b'a la bi dɛ. K'i kunkolo bila pasi yɛrɛ la. Y'a kɛ cogo di? N ka sigi tan, n ka sigi. Ok. A to yen. A tɛ cogo la. Ça va? Ça va. N ko o don la n bɛ taa dɔgɔnin min nɔfɛ kɛ. A nana. E ɲɔgɔrɔ. Bɔ yan nɔ. Du ɲɛna sa. A ye lafiya depuis a nana a bɛ minɛnɔgɔw ko ka yɔrɔw furan. N k'o de dɔgɔnin ye n jɛ. A bɛ dan don dɛ. Ça va? Ça va. Somɔgɔw? An fa n'an ba bɔ. An ka mɔgɔw. Ɲuman de. Ɲɔgɔrɔ n terimuso de don. Somɔgɔw. Hɛrɛ tɛ. Baasi foyi tɛ. Dili terimuso in cɛ ka ɲi dɛ. Yɔrɔ dɛ. Merci. Ne bɛna fɔlɔ. Awɔ don so kɔnɔ an bɛna an ka baro la. I daga wuli. Mun kɛra? Walayi Lamini ko in bɛ ka ne dabali ban dɛ. Mun kɛra? Lamini ye mun kɛ? Kun Lamini ne nana yan. Kun Lamini i b'a dɔn Lamini ka ko yɛrɛ nege tɛ ne dili la bilen. Dawuda kan'o fɔ sa. C'est vrai Lamini ka ko nege bɔ ne la. Mun kɛra? N'a fɔra ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ k'i jabɔ. Tɔgɔ dɔrɔn de b'a la k'e ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ aw tɛ ɲɔgɔn ye aw tɛ appeli kɛ foyi foyi. Disilo fɛnɛ man d'a la dɛ. Daga wuli. Ne bɛ Lamini bila ne bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini ne tɛ se ka nin. A fɔ I bɛ fu ɲini. Bi bi in na n bɛ kuma kelen f'i ye teriya la. Ne tɛ n dogo i la parce que ni maa teri y'i dogo i la o teri o to yen nɔ ne tɛ n dogo i la teri de ye ne ye. E bɛ ka fɔ Lamini jabakɛnɛ den bɛ ne bolo. Dili mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ fɛ ka muso furu n'a sɔrɔ yɔrɔ jan tagamanakɛla de don I b'i muɲu di n'i b'a fɛ. E b'o dɔn Lamini ye tentigi de a dun tɛ sigi Mali la u bɛ voyager de ka taga k'o fɛnw na. I kan ka sabali dɛ parce que hali yɛrɛ b'a dɔn jabakɛnɛ filɛ nin n ko docteur de don a bɛ taa fɔ yɔrɔ cɛriw la fɔlɔ la a tun bɛ digi ne na dɛ mais sisan nɔ ne y'a faamuya dili an bɛ furu de kɔ u yɛrɛ cɛw filɛ nin u bɛ mɔgɔw texte de k'u lajɛ bon Lamini bɛ k'o de k'i la I muɲu k'i sabali dɛ hali n'i y'a ye an b'an ka fanga politique kɛ yan nɔ lakanabaa de b'an na bon Lamini b'o olu la. Walayi Kirisini ha I ka kuma la kisa tɛ dɛ Lamini bɔra ka nin kelen de fɔ ne dili ye kunu yan nɔ. I n'a fɔ k'aw kumana ɲɔgɔn ye de mais ne yɛrɛ de hakili tɛ ka se ka sigi quoi a tɛ ka se ka kun ne golo fɛ mais n'i ko ten tɔ n y'a faamuya. A dun ka k'u golo fɛ dɛ parce que hali ne yɛrɛ ta kun bɛ digi ne na mais sisan ne nana n'a faamuya. N y'a mɛn. Olu bɛ taa an so yen nɔ i b'a dɔn ɲɛnafin bɛ ne na. Ɲɔgɔn n bɛ na.
Ebi yandu de kono. Awo ne be nyani. Aga to de ne be fi ka fili doni ne. Ka fili yɛrɛ. Dengulu kɛra nin du in de kɔnɔ o don a ma mɛn kosɛbɛ. Awɔ, dengulu kɛra ni cɛ de ye n denmuso dɔ ka dengulu ka n se yan. Alima tanti de ye yan. Awɔ, alima tanti de ye. Awɔ kɛ an nana o dengulu la yan nɔ. An nana o dengulu la. Awɔ kɛ. O ɲɛna. O ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de. Mais ne bɛ fɛ k'e ɲininka o. E ko ko alima tanti de ye e ye kosɛbɛ. Alima tanti yɛrɛ de ye ne ye. A yɛrɛ. A yɛrɛ ɲagami t'a la a yɛrɛ de ye ne ye. Mais i b'a dɔn c'est à dire ne ma mun faamu. E cɛ yɛrɛ alima ka dengulu kɛ cogo min na ka tila k'a fɔ ko alima tanti ye e ye. Nin balila ne na dɛ. Cɛ man ka alima ka dengulu kɛ ni alima kɔni bɛ ne fɛ yan kɔni ne cɛ ka kan ka alima ka dengulu kɛ a bɛ ɲɛ cogo min na dɛ. Ni alima ka dengulu ma kɛ ka ɲɛ o fana ma ɲi dɛ surtout ne denmuso de ye alima ye. Ça fait i b'a dɔn ne tun ka faamuya la a y'a bɛ ne kɔnɔ ko sinaya de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ne kɔnɔ k'i cɛ ka muso filanan don. Fo astafurulayi o kuma t'u ka bida kɔnɔ n tɛ fɛ k'o kuma min tulo la yɛrɛ i y'a faamuya i nana ne bila de wa ou bien i nana ne ka sinamusoya kuma kɔ k'i b'o fɔ ka don ne tulo la n tɛ fɛ ka nin kuma min da i y'a mɛn yan i y'a mɛn yan tellement komi e yɛrɛ sa an kɛra ɲɔgɔn dɔnbaga ye i ni cɛ ni baraji i bɛ se k'i ka moto ye ka taga alima ka kɛ ne sinamuso ye n'o ko bɛ papa kɔnɔ ala k'a bila n'a m'a bila ani alima fila bɛ u ta yɔrɔ ɲini o fana tɛ baasiya ko la dɛ. baasiya ko la aw n'a fugu de b'aw yalala ta k'a don ta ko ta cɛ fara n'i ma nin terikɛ dɔɔni i bɛ pile fara dɛ. Cɛ Flo. est-ce que an ka bɔrɔsi yɛrɛ bɛna si sɔrɔ tan. A b'a sɔrɔ sa i yɛrɛ i ka kuma ka ca dɛ. ne bɛ fɛn terikɛ dɔɔni i b'a caresser de quoi. i b'a caresser de. ne y'a formation fɛn dɔ ye. Caresser o ta muso de don wa. O muso de bɛ caresser. Ni c'est mon ami Farah. Ouais. Tu as fait domaine Aïe, cɛ kun bɛ yen koyi. Mais en dehors de tout ça, tu est-ce qu'il va le patron yɛrɛ sabalilen don. E fɔ n fɛ. Mais an bɛ tulu baarakɛyɔrɔ la, an bɛ tile 3 k'i naani k'an tɛna baarakɛyɔrɔ la. An nana patron ma pɛrɛn an kunna, a ma manamanakan fɔ an ye. Non, i b'a dɔn. A bɛ k'a to an ka job kɛ quoi. C'est à dire Flo, i b'a dɔn. A bɛɛ n'Ala cɛ an ka business a kow feerekɛla an bolo de sinon n'a kun danna ne ma ne kun tɛ se yan. Mais imagine ne m'a dɔn ni nin kun ɲɛna an bolo a bɛɛ n'Ala cɛ ala an kun bɛ se ka patron ta baara la. An ka affaire in tɛ yan. An ka affaire in kɛ. Mais imagine business 1 million 1 ni 500 an y'o sɔrɔ e n'Ala cɛ an kun tɛ se ka patron ta baara la. Non, c'est vrai, an bɛ patron ta. An bɛ patron ta baara la. A ma ɲɛ an bolo dɔrɔn de. C'est pas de ma faute. C'est la faute de qui alors? Non mais bon, ko o tɛmɛna o sa an bɛ baara de la pour que ka cɛ ka wari d'a ma. N'an ye wari sɔrɔ an bɛ taa cɛ ka wari d'a ma. Wari in bɛ sara koyi mais i b'a dɔn an filɛ ni o degun kɔnɔ e de y'a las'an ma. Cogo di? Mais ala n'i ka mɔgɔbaya ani ka mɔgɔ ɲumanya. Mais imagine i b'i t'i jɔ an ka mobili louer dɛ 2000 di nin ma yan fɛ dɛ a don ta a bɔ ta. I tɛna kɛ batulen mɔgɔw tɔɔrɔlen don. Ne y'a f'i ye mɔgɔ ɲumanba in a tɛ laban. Hali n'a bɛ laban a tɛ laban e de bolo. Mɔgɔ ɲumanya dabila sa. Mɔgɔ ɲumanya bɛ kɛ mais kana dépasser o de man ɲi. Ka mobili in to an bolo mɔgɔw y'an bonya. Mɔgɔw y'an bonya hali ni mɔgɔw y'an bonya mais an tɛ nin degun kɔnɔ. Hali ni mɔgɔw y'an bonya an tɛ nin degun kɔnɔ. Mun y'an bonya olu bɛ se k'an dɛmɛ cogo di? En dehors de tout ça, c'est-à-dire ne ka mɔgɔ ɲumanya de y'a to cɛ fɛnɛ sabalila. I kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ. C'est parce que moi je suis gentil. Cɛ y'a dɔn ko mɔgɔ ɲumanya bɛ ne ka kuma na n ka kuma fɔcogo ani n ka kow kɛcogo la. I n'i ka ko bɛɛ. Cɛ sabalila. Cɛ ma sabali ko Cɛ sabalila wɛrɛ. Cɛ y'an to yen nɔ ne de kama. Cɛ ma sabali ko parce que i hakili sigi sa. E bɛ fɛn dɔ e b'a essayer ka fɛn dɔw ɲɛnabɔ ni fanga ni jamanenya ni fɛn ninnu. Ne ta ne de kama o ko ɲɛnabɔra sinon cɛ kun bɛ taa n'a ye kaso la. A kun taa n'a ye kaso la. Cɛ yɛrɛ ka ko tɛ ɲɛnabɔ kaso sira fɛ yɛrɛ somakɛ min kun b'a kɔ i b'o dɔn. Cɛ Flo cɛ non i b'a dɔn walahi an kisira. Mais e de don walahi. Ni ne mana miiri quoi e ko k'an ka mobili louer ni fɛn olu wari ninnu sa ma sɔrɔ an tilala wari in sarali la a bɛɛ n'Ala cɛ. Non mais mɔgɔ ɲuman b'i ka ko la trop. Mobili louer in diyara e fɛnɛ ye dɛ mais i b'a dɔn kolonkalani an bɛ se ka min k'an teriw de ye o. An ka essayer ka min k'an teri ye quoi. Effectivement. Somakɛ in bɛ dɔɔni dɔn quoi. Ouais. Walayi bila a bɛ dɔɔni dɔn an b'a essayer ka nin k'an teri ye sinon sisan i tɛ so kɔnɔ e ma ye an ye wari sɔrɔ jeli bolo an ye wari sɔrɔ cɛmɔgɔ ninnu bolo an y'u ja gosi dɔrɔn i b'a dɔn diɲɛ mɔgɔ bɛ la o kuma fɔ n ka kafiri saba dɔ bɛ yen an bɛ nin bila an ka projet la an bɛ taa bɔ somakɛ ɲɛna don dɔ la an b'a yɔrɔ ɲini f'an ka yɔrɔ ye voilà o la an bɛ sɔrɔ ka kow sigi sen kan n'i ka ko bɛɛ i bɛ se kuma la n'i bila en place ni c'est l'homme Fara an ka nin tɔ fɛngɛ an ka nin fɛngɛ imagine n ka cɛ i b'a dɔn soba ninnu filɛ u bɛ se baara dɔ la n'an taara dabiri mɔgɔw da la u bɛ se k'a tigi daminɛ u b'a ko datugu u b'a ko datugu non Flo i b'a dɔn i bɛ ka idée ɲumanba de di yan mais i b'a dɔn ko i b'a dɔn dans la vie
quand un problème vient vers toi, quoi, il faut transformer ce problème-là à une solution. Effectivement. Problème, il est. Il va ala de ne ni da ala de akete je te dis non ne bena karafente siran ay karasira mais mi kono de be mo do ay la réaction de gateli mana dimi mun mo do ya tututu bora ma dia kono bena akete ko do mo flo et noto e ne noto e ala ne da kan e ketanto parce que la vie doit pas faut que la vie c'est la jungle parfois c'est vrai mais ça dit l'humanisme existe o mo ya quoi ay mo ya bene ka kula ay mo ya te ka kula ala ma dia la quoi antira ta jogon to quoi nebo don karamo fle yaki bale domna karamo ko flanu bale bulu ouais oh quand on flani no na munte aga problème kunte nyina bo bon en fait ga problème do se kana ni mo ko ta te nyina bo ah bon ne koni ne dusu ka bo sino mo ga bene la ay no mo ya te la ga bene la sa o dro ne ga problème be fana ma do ne kulenga ma fana di alli ma be alli c'est vrai ngache anga ke ina bo ye mu fo ko mo ga te la mais ne fana kulenga ma di